Nyeta jakaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ka ja bɔlɔlɔsiraw fɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bisimila Nyeta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na ka bɛn bi tarata don ma Zulhijja kalo tile 6 hijira 1443 don na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin CEDEAO ka ɲangili bere talen ka bɔ anw ka jamana kan o kɔni nɔgoni na min anw yɛrɛ ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale kɔni bisimilala ɲɔrɔ walasa min kɔni fɛɛrɛ minnu tigɛlen don walasa ka kɔngɔ yɛrɛ kɛlɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ka se ka o fɛɛrɛw yɛrɛ nun don cogo min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an wulila ka se an balimamuso dɔ ma n'o ye Madame Sidibe Worokiya Dunbiya ni a yɛrɛ dɔnnen don bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ ni Rose ye ale min yɛrɛ kɔni kun bɛ Mali gɛlɛya a kun bɛ to ka kuma caman fɔ o kɔnɔna na an sera ma walasa a ka hakilina fɔ sanction in kɔni wulili kan Mali la an b'an to yen ka Angola jamana kan min ye Angola jamanakuntigi kɔrɔ ye José Eduardo dos Santos k'ale kɔni sɛbɛkɔrɔ bananen don I n'a fɔ an y'a fɔ ye cogo min na bakurubaw la min ye an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale kɔni ɲuman jiginna ɲɔrɔnkaw fɛ yen bi nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye min ye Assimi Goïta ka pankuru ye sa o kɔni jiginna ɲɔrɔn yɛrɛ aéroport la n'o ye Cheikh Amala Amoudala Chérif de Ɲoro a yirala k'a fɔ sa ko min kɔni ye Assimi ka ni voyage ye ka taa ɲɔrɔ kɔnɔna na k'a kɔni bɛ bila minɛ min kɔnɔna na o de ye k'a fɔ fɛɛrɛ minnu kɔni tigɛlen don walasa min kɔni ye dun ka fa ye o se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min na ka se ka baloko gɛlɛya yɛrɛ kɛlɛ ka bɔ Mali la cogo min na o fɛɛrɛw kɔni min kɔni dabɔlen don ɲinan yɛrɛ san kama n'o ye san 2022 ye ka se ka taa o baaraw nun dun cogo min na min kɔni ye nin taama ye jamanakuntigi kɔni tun tɛ a kelen na baw yɛrɛla k'a fɔ min kɔni ye CNT maa ɲɛmaa ye ani o kun bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ani minisiri caman fana olu kun bɛ nin taama in fana na a kɔni yirala k'a fɔ min kɔni ye ɲɔrɔnkaw ye sa u bɔra iko kɔnɔkulu ka se ka anw yɛrɛ ka jamanakuntigi ni a ka maaw fo cogo min na min ye sirakɛrɛw ye o kɔni bɛ fara Assimi yɛrɛ kun bɛ jamaw la o kɔni kɔfɛ Assimi yɛrɛ kɔni selen kɛnɛ kan a kɔni bɔra ka jama fo wa ka malidenw fana fo kosɛbɛ u ka yɛrɛminɛ la ka kɛɲɛ ni CEDEAO ye bere min da Mali kun janvier kalo 9 tɛmɛnen na ka se bi ma kunnafoni nataw la an da bɛ don a kun n'a ɲɛɲɛna ka an ɲɛfɔ aw ye ka kɛ ni CEDEAO ka ɲangili bere wililen ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kunna min kɔni ye jɛkulu dɔ ye ni o ye Karaj Faso ɲɛta ye ale yɛrɛ ma ɲɛma a yirala k'a fɔ sa ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye nin waleya ye a kɔni jara ale kosɛbɛ ka se ka ɲangili bere ta ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kun cogo min na nka a kɔni ye wele bila ka taa anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaw ma n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye ko CEDEAO maaw kɔni ye laɲini min kɛ u ka ɲangili bere ninnu wulili kɔnɔna na u ka u laɲini ninnu tɔbɔtɔ cogo min na walasa Mali yɛrɛ bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye Ali Kulubali ale ni Salifu Ɲare olu tun bɛ ale ka kumaw fɔ yɔrɔ la an ka jɛ k'u ka jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ CEDEAO kɔnɔna na o tɛ Mali dɔrɔn ye Mali b'o la Sénégal b'o la Guinée b'o la n'a ka fara tɔ bɛɛ lajɛlen kan nin ye olu bɛɛ de ma lafiya ye parce que an ɲinɛna min kɔ walima sanction in tabaga n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye u ɲinɛna min kɔ CEDEAO yɛrɛ a dabɔ kun fɔlɔ ye min ye o ye ka frontières kari ka bɔ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ jamana ninnu tun bɛ cogo min na fɔlɔ empire bɔ wagati u jamana kɔnɔdenw ye kelen n'i ye Mali ni La Guinée ta i b'a ye k'a fɔ a population bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fanba fɛ n'i ye Côte d'Ivoire ni Sikaso yanfan ta i b'a ye u fana caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc n'i ye olu bali olu ka kalanso ɲɔgɔn na o ye dankarilen de ye olu ka droit élémentaire de liberté la ani u yɛrɛ ka balimayaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw bɛ bɔ La Guinée u bɛ na si Mali la dɔw bɛ baara kɛ Mali la u bɛ taa si La Guinée i b'a fɔ Burkina o n'a ɲɔgɔnnaw caman Sénégal fana bɛ ten donc bi bi in na u yɛrɛ ye u y'a ye k'a fɔ
u ye sanction min ta a yiral'u la cour de l'UEMOA fɛ k'a fɔ sanction ninnu a tun man kan ka ta parce que sanction injuste don mais o tɛ an bali anw yɛrɛ n'o ye an maliyɛnw ye surtout an ka ɲɛmɔgɔw olu ka responsabilité ko in na k'o fɔ parce que n'i ye ko in yɛrɛ ye ka na ye depuis 2020 Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binnen août 2020 ka na se bi la an tora nin tiriki-tɔrɔkɔ in na a bɛɛ lajɛlen nafa kɛra mun de ye mais mun de la an ye nin temps bɛɛ perdu fo ka tila ka na laban tuguni ko yɛrɛ daminɛyɔrɔ la donc ni ko bɛ ten fili de bɛ k'an ka bɔ kuma bɛɛ anw ka ɲɛmɔgɔ so yɔrɔ la an bolo nin ye wagati ye an fana k'an sigi ka hakili jagabɔ k'a dɔn ni ko tɛ ɲa min kɔ a ka ko ye o ye mun ye an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ kalataw ka labɛn kalata ninnu mana labɛn maa fɛn fɛn i n'a fɔ charte y'a yira cogoya min na parce que bi maa caman bɛ yen n'u bɛ wuli n'u bɛ fɛ ka mɔgɔw bila fili la u b'a fɔ ko constitution n'i ye coup d'état kɛ i tɛ se k'a fɔ bilen coup d'état kɔnɔla la k'i b'o constitution kelen revendiquer o constitution e sɔnna o ma e ma sɔn o ma constitution binna o parce que coup d'état yɛrɛ b'a a yiralen don constitution de 92 kɔnɔ ko coup d'état ye fɛn ye n'i y'a kɛ fo ka taa diɲɛ wuli fo ka t'i ka mɔgɔya ban i nɔ bɛ minɛ a ko la donc e bɛ se ka mun ta o constitution kɔnɔ bilen k'e bɛ na ni o ye k'i bɛ baara kɛ ni o ye o tɛ yen donc constitution tɛ yen mais charte min taara charte in y'a yira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i sen yira transition baara kɛli la ka taa se a gunyɔrɔ la i man kan ka ye kalata la an dun y'a ye kɔsa in na CNT la u ye sariya kura min ta n'a bɛ fɔ ko loi électorale min bɛ kalata yɛrɛ labɛn an bolo sɛbɛn in a bɛ n'a fɔ an ye temps perdu pour rien o de la n bɛ ka sigi a kan loi minnu tun bɛ kɔrɔlen o y'o loi kelen de ye parce que jɛkasigiba min kɛra k'a fɔ ko assise nationale de la refondation o ye laɲini fɛn fɛn kɛ ninnu y'o bɛɛ ta k'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ donc n'a y'olu bɛɛ ta k'u bila kɛrɛfɛ o b'a yira k'a fɔ aw tun ye gun dɔ de boloda k'a bɛ taga ni jamana ye o sira kan aw tɛ se aw dɛsɛra donc a man se bilen aw ka mɔgɔw lasama sama aw yɛrɛ don ko wɛrɛw kɔnɔ ko min bɛna kɛ laban min ye aw t'a dɔn donc an bolo ka taa 2024 la o fana ye ko ye sisan o bɛna wolo ni ko wɛrɛ la an t'a dɔn donc an ka kala ta olu kana ye kalata in na parce que an bɛ a ye plateau télé caman kan walima bɔlɔlɔw ni fɛnw kan mɔgɔ caman bɛ wuli non Mali ye souveraineté de b'an bolo ni an ka sɔrɔsiw ko k'u bɛ kɛ candidat ye o ye fili kuma de ye parce que n'i y'a ye bi CEDEAO ye sanction bɔ population kan o ye ka population ka hakɛ d'u ma mais min ye sanction individuelle a bɛ n'a fɔ min ye k'a fɔ mɔgɔ minnu sen bɛ ko ɲɛnabɔli la u ma a bɔ olu kan fanga ɲɛmɔgɔw caman bɛ yen u ma bɔ olu kan o b'a yira k'a fɔ siga kelen don u ma donc siga in k'a bɔ yen o ye de sisan kalata n'an bɛ taa kɔnɔna na an ka taa kɔnɔ olu kana kalata fɛn ɲini min ye fana jamana ɲɛmɔgɔ kura min sigira CEDEAO kunna n'o ye an balo ye n'o ye Guinée Bissau président ye gɛlɛya caman b'olu yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na donc an tɛna se k'an sigi k'a fɔ ko mɔgɔw de bɛ na an ka problème ɲɛnabɔ o de ye anw ka erreur fɔlɔ ye gɛlɛyaba min yɛrɛ b'an kan n'o ye lakanabaliya ye an y'an sigi o de kɔnɔna na n'an b'a fɔ Faransi bɛna an bɔ bolo la an y'an sigi tugun ko Rusi bɛna an bɔ bolo la nin bɛɛ ye nkalon de ye nin bɛɛ ye yɛrɛ nɛgɛn de ye maliyɛnw yɛrɛ ka marako juguya de ye Mali bin dingɛ kɔnɔ donc fo maliyɛnw k'u jogo falen maliyɛnw k'u tagasira falen i n'a fɔ an y'a fɔ ye cogo min na an bɛ kɔni ye an balimamuso in dɔn bɔlɔlɔw sanfɛ n'u yɛrɛ k'a ma ko Rose ni a yɛrɛ kɔni tun bɛ gɛlɛyaw kuma fɔ kuma caman bere kɔni ɲɛngɔlen Mali kun ni ko yɛrɛ nana gɛlɛya ale tun bɛ gɛlɛyaw kuma fɔ kuma caman madame Sidibe Worokiya Dunbiya an ka maaw kɔni wulila ka se ale ma bi walasa a yɛrɛ bɛ se ka hakilina ta fɔ ɲangili bere min dara Mali kun n'o kɛra sababu ye anw yɛrɛ ka jamana magobatigiw hakaja ani anw yɛrɛ ka jamana feerekɛlaw digi kɛra olu la kosɛbɛ an ka jɛ ka a ka jaw lajɛ Aissata Touré ale ka kuma ganamani ani Salifu Ɲare ale ka jaw kan vraiment alhamdulillah rabbil alamin n bɛ Ala barika da Ala mun ye hakilina di ni faama filaw ma parce que dusukun bɛ Ala de bolo i bɛ Ala deli Ala ka hakili ɲuman di faamaw ma u ye embargo in wuli ne b'u fo ya rabbi n bɛ dugawu k'u ye u bɛ jɔyɔrɔ mun na Ala ka jɔyɔrɔ in ɲa u bolo ne ko ko embargo wulili ma diya n ye a jagojugu ne i b'a dɔn k'a ye mura bila ne na walayi mura de ye minɛ embargo wulili diyara ne ka tɛmɛ maliyɛnw bɛɛ kan parce que ne ye jagokɛla de ye n ɲɔgɔn jagokɛla baw
dɔw bɛ olu bɛ ne ni sancɛ siɲɛ 100 mɔgɔ kelen bɛ se ka don ni conteneur 50 ye Bamakɔ ya Ture Manju bon n'o conteneur 50 tile o tile e k'a jate minɛ conteneur ka sanction o ye tile kelen o tile kelen a nɔgɔmani dɛ conteneur kelen i bɛ mun sara magazine la tile o tile kelen 2500 e mɔgɔ kelen o 50 b'i bolo i coro na wa i ma coro nin bɛɛ de bɛ baara kɛ ni banki ye ligne de crédit b'i bolo bon n'o o dekun tara ka bɔ ne balimaw kan o alhamdulillah rabbil alamina ne bɛ ala barika de da ne ka projet ba yɛrɛ ka se ka gɛlɛya bɔ maliyɛnw kan commerçant i bɛ balo ni halala ye nin yɔrɔ in na mɛ association bɛ muso o muso bolo hali gouvernement baaraw a y'aw ka saraw fara ɲɔgɔn kan a ka société civile dɔ dayɛlɛ Aïcha i b'a dɔn k'o de b'an ni Nigériens cɛ yan i ɲɛ bɛ Nigeria président mɔgɔba fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ baton de b'u bɛɛ bolo u bɛ jigin ni conteneur Mercedes ka conteneur ani Delmas ka conteneur i b'o dɔn wa parce que baara wɛrɛ kɛ mun n'i ka association baara tɛ kelen bon n tɛ gouvernement fɛnɛ to yen dɛ wari min bɛ jigin ne kɔnɔ u ka dɔ ta u ka belebele bɔ minɛnw na u ka taa malo opérateur baw fɛ yen n'u bɛ sigi don min ka chèque d'u ma u k'a kɛ Mali télévision nationale diɲɛ bɛɛ k'a ye o la prix bɛ jigin hali mɔgɔ t'a f'i ye parce que ne tɛ n'i to yen u bolo de ko ne ka liti ye embargo ye embargo tɛ dɛ sisan de liti bɛna daminɛ fo Mali prix ka jigin a prix kɔrɔ la. Tata Rosi embargo wagati la musolakaw kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ dɛ surtout gadonmusow nafɛnw sɔngɔw ale ni fɛn caman wɛrɛ hali sugu kɔnɔnaw la mun de b'e bolo k'a fɔ o yɔrɔ la. Ayi musow kɔni Aïcha ne bɛ musow ka kɛlɛ de la o walahi musow ye sɛgɛn mun kɛ embargo in na ne ka mɔgɔ dɔ bɛ a jɛ muso de don dɛ tafetigi a jɛra a ka conteneur 20 pieds kɔ parce que mun na n'a fɔra e ye conteneur ta port ka juru yɛrɛ la conteneur la o ka ca ni e ye wari mun don minɛn na obligé i ka jɛ a kɔ o ye diyagoya de ne kɔni b'a fɔ musow ye minnu muɲuna embargo kɔnɔ ka gɛlɛya kun mɔgɔ n'i ye fɛn fɛn kun Aïcha i tɛ perdre a la diɲɛ kɔnɔ o de la ne bɛ fɛ ni ne ka kɛlɛ ma hali daminɛ parce que ɲɛnamaya kɛlɛ o dalen tɛ embargo la o ne kɔni bɛ ala barika da alhamdulillah rabbil alamina ala min hakilina ɲuman di faamaw ma embargo in ka bɔ an da la ala ni ce faamaw u ka bɛn fɔ la hali bi sanction tɔ bɛ yen diɲɛ mɔgɔ k'a ta ka bɔ anw kan. Docteur Alaye Bokoum ale ka kumaw ɲɛfɔ cogo la a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye CEDEAO maaw ye ko u kɔni ye ɲangili bere in wuli ka bɔ Mali kunna ko bawo ko degun tun bɛ u yɛrɛ ka jamanaw la wa a ka kumaw tari ɲɛ a y'a yira k'a fɔ fana ko min kɔni ɲangili bere ye sa k'a kunba dɔ de tun ye walasa ka anw yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw dafiri cogo min na Aissata Bacili ale ye kuma ganamanin tɛnwa la u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ juru sira fɛ walasa min kɔni ye ɲangili bere in wulili ka bɔ anw ka jamana kunna a ka se ka a ka hakilinataw ɲɛfɔ cogo min na ale fana ye kulu dɔ maaɲɛma ye n'an k'o ma ko convention pour le Mali an ka jɛ k'u ka kumakanw lamɛn. Sanction minnu wulila nin ye tan ne hakili la CEDEAO kabini kuma min na a bɛ sanction ta olu yɛrɛ b'a dɔn u ma CEDEAO sariya fosi bato a tatɔ u y'a to a juguya de kɔnɔ ani ka Mali ɲangiti ka tila k'a fɔ tuguni ko n'u ye sanction ta olu hakili an tɛ se ka hali dɔgɔkun 2 kɛ dɔw yɛrɛ u ye mɔgɔ caman bila ka kuma an ka télé n'an ka fɛn na caman y'a dɔn ko vraiment caman hakili la minnu b'u fɛ kɛ bien sûr que an tɛna se ka hali kalo kelen kɛ nin na ala barika la maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ maliyɛnw kan ka fo ka timinanja la parce que yɛrɛma hɔrɔnya ni danbe n'i ko k'i b'o sabati ka yɔrɔ la f'i ka kɛ mɔgɔ jɔlen ye je crois que maliyɛnw kɛra mɔgɔ jɔlen ye u ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ surtout commerçant baw olu de bɛ fɔ nin yɔrɔ la ni commerçant fitinin mɔgɔ si tɛ yen ko min bɛ tɔnɔ minɛ fɛn na an ka gouvernement fana ye subvention kɛ jusqu'à des centaines de milliards kɛmɛ circa milliards ba kɛmɛ ni dɔɔni pardon milliards kɛmɛ ni dɔɔni ka taa fɔ milliards kɛmɛ 2 la u y'o de kɛ subvention ye ka pour que fɛnw sɔngɔ ka nɔgɔya n'a y'a jateminɛ sukaro nɔnɔ ani malo a n'a ɲɔgɔnnaw caman tun ka nɔgɔ Mali la ni embargo kɔnɔ ka tɛmɛ ni jamana minnu embargo tɛ minnu kan jamana ninnu fana ɲɛmaaw y'a faamu ko n'u ma embargo wuli digi bɛ ka kɛ olu fana ka économie la nka ala barika la kuma dɔ la ko gɛlɛman bɛ na ni sababu ɲuman ye parce que jamana dɔw y'u ka yɔrɔ dayɛlɛ n'o ye Guinée ni Mauritanie ni Algérie olu kan ka fɔ
Ka yira dɔrɔn ko CEDEAO n'an ka politique mɔgɔ dama dama de bɛ baara kɛ pour que ka se ka jamana in dafiri. Donc ni embargo y'a to maliyɛn farala ɲɔgɔn kan ka kuma ni ɲɔgɔn ye ka taabolo kelen ta ka sira kelen minɛ an n'an ka autorité. Ne hakili la kɔni vraiment foli kan ka kɛ an ka jamanadenw ye vraiment u ka timinandiya la, foli kan ka kɛ an ka autorité ye et que an ka continuer hali bi CEDEAO ninnu ni fɛn an tɛ se ka compter u kan parce que wari musaka min bɛ kɛ ka olu yɛrɛ ka baara kɛcogo sara u ka bureau n'u bɛ fɛn minnu consommer ani u bɛ réunion minnu kɛ tubabu de bɛ caman kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada 65 ka taa fo 70 tubabu de b'o sara u ye. Mɔgɔ minnu ma se k'u ka fonctionnement yɛrɛ sara olu bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ wa? Et puis u bɛ ka don ko kura minnu na o ye ka na ni guerre ye Afrique kɔnɔ, n'o ye ka na ni OTAN ye, OTAN de Libye ci, OTAN de Syrie ci, OTAN de Afghanistan ci, OTAN de Irak ci, OTAN de kɛlɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ, OTAN tɛ foyi ye fo ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn tubabu ni américains ni fɛngɛ pour que ka se ka kɛlɛ wuli yɔrɔ min na ka dugukolo nafolo pendant k'a bɛ kɛlɛ la olu bɛ yɔrɔ dɔ datugu ka dugukolo nafolo bɛɛ cɛ. U b'a dɔn Mali ye jamana ye min nafolo ka bon ni Arabie Saoudite, min nafolo ka bon ni Koweït ye. Donc ni maliyɛnw ye ɲɔgɔn minɛ yani 100 200 130 n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ ninnu bolo n'Ala sɔnn'a ma maliyɛn bɛɛ bɛna balo hɛrɛ la. Aw y'a ye u ye kalo wɔɔrɔ k'u kɛlen don ka datugu saraw ma tigɛ ko mɔgɔ si ma sa kɔngɔ na, o ye tiɲɛ ye, gɛlɛya bɛ yen, gɛlɛya in dun bɛ yen parce que Ukraine guerre bɛ yen. Donc n b'a ɲini mɔgɔ fɛ halisa u ka timinandiya u ka tugu an ka autorités kɔ fanga ɲininaw ninnu u k'u to yen dɔ kɛra la sa Mali bɛ se ka kɛ jamana ɲɛnamaba. Senegal jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba n'o ye Dakar ye min kɔni ye Mali feerekɛla minnu tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ CEDEAO ka ɲangili bere talen ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kunna bawo ni ma kofɔlen ninnu degun tun bɛ u kan kosɛbɛ u ka baaraw kɔni kɔnɔna na. U y'a jira k'a fɔ sa ko nimisi wasa kɔni bɛ u kan ni wagati in na. An ka jɛ ka u ka kumakanw lamɛn an baarakɛɲɔgɔn télévision so min bɛ Sénégal n'o ye RTS maaw ye olu ka jaw ka ɲɔgɔn fɛ. Sincèrement tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra fiɲɛbɔda ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ Sénégal port de utiliser walasa ka taa ni marchandise ye. Jamana caman bɛ na min yɛrɛ tɛ Mali ye a dɔw yɛrɛ bɛ Mali cɛci ka taa n'u ye minɛn ninnu ye u ka dugu kɔnɔna na. Aujourd'hui on peut dire alhamdulillah rabbil alamin. Bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin an b'a fɔ n ko ala ni ce wa an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn y'u sen don k'u daɲuman don nin ko in na walasa embargo ka se ka wuli ka bɔ Mali kan. Barisabu n'aw y'a jateminɛ an bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔna na n'aw hakili b'a la diɲɛ bɛɛ bɛ degun kɔnɔ n'an ko ma ko crise mondiale. N'o crise mondiale bɛ sen na sanction kɛra Mali fana kan anw fana bɛ yan yɔrɔ a ko kɔni ma nɔgɔn. Avec la sanction on avait ka sanction in to sen na minɛn caman tun t'an bolo hali ka se an yɛrɛ ka da balo dumuniw ma o ɲɛnɛman tun t'an bolo nka sanction in wulilen tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala fo k'a barikada kosɛbɛ. C'était imprévu. An kuma sigi ni cogo si la an tun t'a dɔn k'u bɛna an sanctionner a nɔgɔnin na parce que an yɛrɛ ka jate la an kɔnɔ n ko CEDEAO ni Mali ɲɛmaaw bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ ka se ka bɛn sɔrɔ ko la nka an balila min na dɔrɔn u ye sanction kɛ. Tout le monde était fatigué. An tun sɛgɛnnen don kojugu wallahi bɛɛ de sɛgɛnna ne yɛrɛ kɔni kabini Ala ka ne dan ne ma deli ka nin gɛlɛya sugu ye ɲɛna fɔlɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Durant les sanctions je n'avais pas assez de camions. Ka sanction ninnu to sen na camion caman tun tɛ na Sénégal parce que Mali camion minnu tun bɛ kɔri ta olu tun b'u kunda Guinée kan wa dɔw fana tun bɛ taa marchandise wɛrɛw nɔfɛ Mauritanie nka sanction wulilen n dalen b'a la kosɛbɛ Mali camion caman bɛ sɔn k'u kunda Sénégal kan tuguni. Nous on a été quand même coupé. Fɛn minnu tun bɛ don anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye an ka source d'approvisionnement ye olu tigɛra n na donc a kɛra sababu ye gɛlɛya donna Mali douane na kosɛbɛ. Aw yɛrɛ b'a dɔn ni gɛlɛya bɛ douane kan ka wari minɛ don jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye. Farafinna jamana ninnu caman bɛ yen u jigi bɛ faso baarakɛlaw kan i n'a fɔ douaniers bɛ wari min sɔrɔ ani impôt minnu bɛ sara faso yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka bɔ nɔgɔ la. Ni gɛlɛya donna marchandise donni na jamana kɔnɔna na o kɛ sababu ye min ye wari kɔni ye o tɛ se ka circuler jamana kɔnɔ kosɛbɛ i n'a fɔ mɔgɔw b'a laɲini cogo min na o de bɛ kɛ sababu ye digi bɛ kɛ jamana yɛrɛ la kosɛbɛ wa hali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ka caman b'u ka sɔrɔ la. Les impacts, j'ai pris juste le cas du coton. Mais ne kɔni hakili la digi tun bɛ kɛ kɔɔri ko ta fanfɛla de la kosɛbɛ nka o bɛɛ kɔfɛ n'an y'an basé Sénégal yɛrɛ kan u ka usine yanfanw a digila olu fana la kosɛbɛ o usine ninnu na n'an ye exemple ta ciment usine kan bi n'a ka bi san o san Mali bɛ ciment tonne 1,4 million ani 440,000
de bɔ Sénégal san o san yɔrɔ o ye belebeleba ye Sénégal sɔrɔ la kosɛbɛ donc a b'o cogo de la digi bɛ kɛ olu la digi bɛ kɛ anw fana la o fana kɛra sababu ye Mali kɔnɔ fɛnw sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ i n'a fɔ an bɛ siman ko kuma min na bibi n'a ka bi siman tɔnni bɛ feere 30,000 Mali kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ fan dɔ fɛ embargo in digira Mali sɔrɔda la kosɛbɛ wa a digira malidenw fana ka sɔrɔ la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw kɔnɔna na o bɛ laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Abdu Watara fɛ. Angola jamana ɲɛmaakɔrɔ n'a bɛ wele ko José Eduardo dos Santos a yirala k'a fɔ ale ka kɛnɛya bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ bi an bɛ don min na dɔgɔkun tɛmɛlen a ka denbaya olu kɔni ye kunnafoniya di k'a fɔ ko nin jamana ɲɛmaakɔrɔ in n'o Angola jamana ɲɛmaa don ko a kɔni man kɛnɛ kosɛbɛ a ladalen don dɔgɔtɔrɔso la min ye kɛnɛyasoba ye u ka jamana faba la a yɛrɛ si bɛ san 79 la wulikajɔ ni cɛsiriw kabini juin kalo tile 23 o kɛra lakana tigilamaw ni kɛnɛya tigilamaw fɛ walasa dos Santos a ka se ka kɛnɛya. Angola jamana ɲɛmaakɔrɔ dos Santos n'i y'a ka baaraw ta k'u lajɛ a ye san 38 de kɛ fanga la san 2017 a y'i sen bɔ fanga yɛrɛ la jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ u ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ min ye yuruguyurugu ale ni ka se ka jamana yɛrɛ mara tila ani a somaw a n'a nɔfɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a ka baara kɛra o de ye k'a to fanga la ni Angola yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana do taji yɛrɛ ka ca jamana min na kosɛbɛ nka jamana kɔnɔden fanba olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni ye Angola jamanadenw yɛrɛ ta k'u lajɛ u bɛ taa jɔ fo maa 73,000 la jamana ɲɛmaakɔrɔ in ka kɛnɛya ko yɛrɛ baaraw la a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se ka bɔ nin bana in na. Libi jamana kibaru la u ka jamana kɔnɔdenw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka nisɔngoya taama kɛ Libi yɛrɛ wasabulon ka taa tiɲɛniba kɛ o yɔrɔ kɔfɛlen na a kɛra Libi yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ u ka marabolo la marabolo min bɛ wele ko Toburu wulikajɔ in kun yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ka fɔli la u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya fanba bɛ olu jamana kɔnɔdenw de kan Libikaw fɛ nka min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni tɛ ka kala ta ka don ɲɛna ka bɛn o waleyaw ma ale ni ɲɔgɔn faamuya min kan ka sabati Libi yɛrɛ tilanyɔrɔ jɛkuluba fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko u kɔɲɔw fana bɔra a ma o de kɛra sababu ye maaw kɔni bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu u ka wasabulon ka se ka taa dankari kɛ ni so in na a yirala k'a fɔ yɛrɛ jaw la k'i b'a ye k'a fɔ min ye masinba ninnu ye taamakɛden kelen ye o ta k'o don wasabulon yɛrɛ fankelen na o kɛra sababu ye maaw kɔni dora u ye tasuma mɛnɛ sɛbɛnfuraw la maa dɔw yɛrɛ bɔra ni sɛbɛnfura dɔ ye i bɛ a ye jaw fana na dɔw bɛ min ye Libi drapeau yɛrɛ ye tuma min na fanga bɛ Muammar Kadafi bolo o bɛ olu bolo u bɛ ka a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Kadafi ka waati o ka fisa ni bi ye n'i ye nin wulikajɔ ninnu ta k'u lajɛ hali bi diɲɛ sirigina ni jɛkulu tɔnba ka nɔrabila min bɛ Libikaw fɛ olu kɔni wulilen don kosɛbɛ ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Libi yɛrɛ tilalen don tilanyɔrɔ fila min ye u ka se ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kalafili koɲɔgɔnw ka se ka kɛ. Sudan jamana kɔnɔden caman bɛ minnu bɔra ka nisɔngoya taama kɛ kunungo ka sanga ni u ka jamana mara tacogoya ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen kɔnɔna na kabini alamisa wulikajɔba min kɛra Sudan jamana kɔnɔdenw fɛ a kɛra sababu ye maa 9 bɛ yen minnu ni tora a la jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ fanba yɛrɛ ye min ye kalo 8 kɔfɛ ni fanga b'u ka finitigilakaw bolo u ko laɲini min bɛ olu la bi fanga ka sigi so ka di jamana kɔnɔden gansanw ma olu ka se ka mara bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɔgɔn faamuya la sabati Sudan jamana kɔnɔ wulikajɔ in yɛrɛ kɛbaaw la Muyade Mohamed ale ye jamana kɔnɔden ye min ye a ka hakilinaw fɔ a ko ni finitigilakaw ma fanga bila olu fana tɛna bɔli dabila ka sabu kɛ kabini octobre kalo tile 25 san 2021 fanga kɔni tun tilalen don finitigilakaw ni jamana kɔnɔden gansanw ni ɲɔgɔn cɛ General Abdel Fattah al-Burhan ale kɛlen kɔ ka fanga minɛ a kɛra sababu ye jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen a bɛ finitigilakaw bolo o de kɔni kɛlen don nisɔngoyaba ye Sudan yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ma. Mozambique jamana kibaruw la Mamoudou Touré ka wulikajɔ kɛlen bɛ sababu ye maa caman bɛ minnu bɛ ka bɔ u place la Mozambique yɛrɛ a kɔgɔduguyanfan ni a kɔrɔyanfan cɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ Mamoudou Touré ka waleyajugu a kɛra sababu ye min ye denmisɛnnin ka ba 30 ye olu bɔra o sigiyɔrɔ la juin kalo yɛrɛ la jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ dɔ bɛna fara o jate yɛrɛ kan don n'a nataw la ni lakanabaliya tora nin tacogoya in na kabini san 2017 Mozambique marabolo kofɔlen lakana ma sabati jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ
maa minnu be ni gɛlɛyaba be u kan a fanba ye alisilamɛw de ye u ka marabolo la min be wele ko Cabo Delgado wa maa murutilenw fana ka waleya jugu a bolofara ka bon kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o de kɛra sababu ye Mozambique ye dɛmɛbaw ale ni u terilakaw i n'a fɔ Rwanda o ni jamana caman olu tun farala ɲɔgɔn kan k'u fanga kɛ kelen salon ka se ka maa murutilen ninnu kɛlɛ o kun kɛra sababu ye ka se ka hakilisigi yɛrɛ sabati yen dɔɔni diɲɛ selekina ni jɛkulutɔn min ka kɔɲa bɛlen don maa minnu be bɔ u sigiyɔrɔ la ka sanga ni lakanabaliya ani kɛlɛ ye olu y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔw la maa 60 o de bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la denmisɛnnin 33 o fana be olu tɛ taa yɔrɔ dɔn u yɛrɛ la k'u b'a ɲini diɲɛ selekina ni jɛkulutɔn fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mozambique a kɔgɔduguyanfan n'a a kɔrɔyanfan maaw dɛmɛ hakilisigi ni basigi ka se ka lasabati. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka we an bɛ an filɛbaga mandiw fo ɲɔnɔ mara la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koyankurakaw an ka foli belebeleba bɛ ni maa kofɔlen ninnu ye bawo olu ka tele tɛ bɔ ɲɛta la aw kan bɛn wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.